الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم الخيرات يتسابقون فيها بأنواع الطاعات ويتوبون من السيئات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واغتنموا مواسم الخير قبل فواتها، وحاسبوا أنفسكم عن زلاتها وهفواتها، واعلموا أن الفرص لا تدوم، وأن الأعمار محددة بأجل معلوم، وسيحل بكم شهر عظيم وضيف كريم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جعل الله صيام هذا الشهر المبارك أحد أركان الإسلام وقيام لياليه من النوافل العظام، فاستعدوا لاغتنام أوقاته قبل فوات الأوان، الفرص لا تدوم. الحمد لله تنوب عليه هذا على فكا تنوكا ولي منذ كعلى بركة. الحمد لله رب العالمين تنوب عليه دب بلا ومسدو. الحمد لله تنوب عليه الذي علمي جعل لعباده مواسم الخيرات يتسابقون فيها بفعل الطاعات. علمي واتي هرموك جوي ويون دان واتي منونا ني كويمون كلي ني وليمون كلي، ويتوبون فيها من السيئات بتوبي كسي علما كبوك جومونا أبي شيريا وعلك كلبادياكا شيريا كروكريادو كشيريا على كرك تشينياكا صلى الله عليه وآله وسلم أو كو ككشين نما تشامين على فاكو جيدا على كرك أنا سمو أنا جيون أني ما من صنع كتوار نفي تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. وعلى تنكوي وعلى جلماري وكو كسرك ويلب لنيوما ويلدا كان كردو نداء التقوى أسلام ويتو أن أسرع لني أن أسرع لني على يسرع ودي كوين ويأكلوي أتوبة بسكوتك إسلامي بارب ببكي ni ala yesre jonka ala yesre nye hake awa de ka dina kundama yede ika islam ya kundama o ika ala yesre ya kundama de ika ala yesre sira yoromina ika ala gashi sigi bisoma ika ala batu bisse uma awa ika ala kanu bisoma ya rabbi ala kan jida ala yesre la o de atu ala yesre de ke sumani keminay ala yorom jon ni on chef samadiala inna akramakum inda allahi atqakum aw lama ba ala yoro o mi misra ala ala bi jon suma o pese ayre fi
mu'minu de kodo islamu de kodo ni ale ala nyesranye de ya rabbi ala kanji da ala nyesrayna ko angan chesri kala ben sabati wati munu ni ala yubla joni yonche nanga nga nyonda o watula nyonda watu fadiya kumau angumbe odoka ejmei sungalo nambadu sungalo wati badu sungalo nyonda kumadu sungalo ka fadiya nyona ala ko barala o kumadu angumbo deka o mana likulli maqamin maqal wati bena kumadu kuma foite mini foli kaka bi ni maina kateme sungalo kunga ngibaruka halna foli chaya وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين على كسمة حكلي جي أبي مؤمنين نفع فويتنا فسنغلو كلا إما مين مالا كقرا لعل نيه ما من يشين بدينا كوبادة باسور أكا تالا كما بسنا نينك ماينا أبنيو أنا فورا سنغلو كلا كقرا نغا أتابع لعنيو حكلي جي ده كذا كاسلام بارو بيت نيمين كمسيرا ونيبفو min masira unyebe fo wa aslama bara nyere bitu sina fukata se ay ruka nyana maya kunjelima wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin imma batu fudda nganyaka naima wal yaqin huna al-maut don bokoti ko imma batu fudda nganyaka naima danganya yijmei al-maut ko sayade kudu wana ko anga fle kan labe ka sungolo wati here maut nobo no doye sungolo minna toyni nga dam ne nijmay wa hasibu anfusakum an zallatiha wa hafawatiha anga anyere kun jetebo fli kumunu ni chena kumunu ni farati kumunu yanzuro ka kon sungolo nye anga o dogla ka sungolo kumbe o kuma be koryali ke kata muma tubi aba koryali ke kata tubi de ma ala ku bara ba fe na bise ni jombe wele kana ama abara damne ko tubi di ka tubi ka siga alama kadaka ni tubira amba jiya ala biya fa ima ala ya fallaydu ta tubi jong ni ala ya fara joma bisaniya ema ala be tubi ni saniya de noronyona ko ala be tubi ba fe abayre saniya law fe mana ni saniya la bisru ya ala la abato jombe bara munungi ala bu mine inma yataqabbalu Allah min almuttaqin ala be mineni ka anyesran jonde bulu o atun siga fo e makiye ala yesran joyi ki firikele to ala kutakula ki nyamine to ala kutakula ki norokole to nogowla o mana biyere sania ka tubi ka siga alama o tubi min floye ambe da makaka wala koy na welela kana tubi ma angana ansiki ka nyonga jurumu fle da ama yere de tafle watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun mu'mina na Allah ta'ala bi welida kana tubi ma ama mu'mini bo mu'minina koy ama ma bo mala koy ama fo tieni kelaw damade ma aw ay tubi aw tieni kelaw la ama wa ay tubi aw kafiru la ya ni yorayna ya ayna ku mu'minu de watubu ila Allah jami'an أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أي توبي كسيغ على ما أبدي كدو أو مؤمنو أبدي أتوبي كون دويموي لعلكم من غصو تفلحون أنا كشي من علي كشي أياني توبي نرنيونا كمؤمني فانا بيويلي كناما ما شي مامبو توبي ما شي كندما منجا توبي ما شي درجة موتوبي ما حتى الأنبياء والرسل عليك صلى الله عليه وآله وسلم أدلك كسابة ولك نتوبي ممية أقوم نير من فلي نبي فين على فك توبي كسيجا على ما تلقونه أكتشي بيولو فلي الرواية دوي كمفو ونكرا تلقونه كرا كافو على ما رب اغفر لي وتب علي والما أستغفر الله وأتوب إليه kira ko fo tile kono fo chien biolo vla wal ma chien keme e mo ngono ha
amunu lamilikele do bi ni ala kuta kera kan anw lamilikele abini fa bece wallahi wati utemena ala kuta ko do be sinabi akemina yere kundulu bulo da soro ka kere anyebe ko be ya cha chugumina de dam ko be ya cha chugumina mago yemino be cha chugumina abena kololodu arajo na no fe kungo tele na no fe kungo telephone na no fe kungo internet na no fe kungo jurumu surasra chayara awani wati nuna bana anganga ya fayini chaya alafe kadaka fura wore te jurumuna boda wore te jurumuna ka tubi ka walako tubi dama de jurumu furai jurumu de ka do ala gashilai fura wore foi tala ala ka ya fa imako bana o ya fayina alafe o de be labe ka sungalo kono o de ya to afora ko chene ko munu ikire jete bo chene ko munu ni fili ko munu no dubi ka yena mala yere sania o ko nayo ke amena an labe mun gama occasion do de na to fle no e forsa yi wati here ma do de bina pui ayini alai afra an shika ya rabbi alamu kira ayi ko o wati here ma nunu ututo sena koy الفرص لا تدوم occasion tuto sena wati munum bina adama de mani wati here mawdo tuto sena de ele bitelia ni bi minga kono koke awa ko shi dum fana dama donedu wati do de dime ambema ande mire hakedo mana katuka wati here maw ka isalia ufeki farifa ufe katuka mirite nama beni nenda ana beni sawaretai kuma anchama be chugumina imani bana sungolo ko fo chugo mana here bara fo chugo ka waji fo ibanga nama beni nenda ana beni sawareta o te ebolo de ala e wati min latke o ka ke jonyena itesri o wati dila ko dono ko ti de ko aliyaw yawmuk ko bidama de ikaduyi don temene nambe farla nyonga du ko ko kama be mana fara nyonga do min temena utseka seginai jie be farale nyonga utseka kelen temene segikana usite mashi min temena o temena awa shini min ni ambeke ga baro buloda akono na manzara alala o ye aslamela mai ete ikira aslamo ikira kafiru imana donna ta dogoda chugo ne bininge ni ala sonade do de mumini kon ba tasara alala kafiri ba foka mago taala kula amago taala adala atasara alala ngaski be kala di kono de mashi tsiga duguje shini min flena ma se o te mashi bulu wa o yeli sete mashi ni ala ma fon sire ma mi makajibila a sete mashi kiba eba wajibiya ne kon bishini ango kari sara alala imason kari afoni ala sonama imason nga ona tabe ni ala sonade do de ina mbe da makaka ora ni ala sonade ibishini ye min boloda kake nga na ala mason itaye de jembe farala nyonga sika dunata sika fo nyina bala mana ko be ala bulu david do rote komnuna o doy wati nata o lu yeli ni ala fon sirara jomi ma wati minga kinyena a ichesiri de ichesiri iko wati tunobo ikake kumi eta daya lawe hakimu ufa dinge ko ne iseli o seli kambe dala seli chukola kambe dala koroidi iko mina fora mami kari awa ifle ka seli laba de la ni tlala na iseli tote blede ni seli ngo fesa ya de be ado no fora jon ko ni seli o sela o confirmer ya do eseli sade opmana ko ika seli kambe dala ka sella bar abo chugo kelina ni alay wati here majra jona ibeji o watima ikise ko bekala o ni may bebe ke fo mu ngama ango namba bina jigi anga kalu bado kumbe anga nambado o kalu may shahru ramadan الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان سنغلو دي كودو ني ماي بكام بي سنغلو دي ما
asuruyana ala ka fara an shika sungolo suruyana awa ko nin sungolo minna na tofle ale de kalo ye qur'ane jigina kalo mina qur'ane mina fle dugukolo ka ambolo ya foyi mambo ka teme qur'ane ka jiye kono foyi te jiye kono minga bo qur'ane o ikma o munumunu ni to kuma dafede foyi te jiye kono ya minga bo qur'ane qur'anu kalamullah qur'ane ala kuma kai ala ka davende de ala kuma kadi ma kuma ka o yi dodi okay qur'ane ya ala kuma kai ala ma adama dum boyani fuyi minga bon kateme qur'ane ka o qur'ane kwa jigina sungolo de la qur'ane jigina ala kala ka sungolo de la sallallahu alaihi wasallam ayatu don bo sungolo to majamu ko shahrul qur'an ko qur'ane kala gwansande niya sungolo mana se nyebe shin qur'ane ma fa be fes la be fe we bara tienta lende kabnya alkira la sallallahu alaihi wa sallam hali jibril mina qur'ane sigili minga alkira ko sungolo tadi kunga chankate me wati tota wa qur'ane jigingo folo folo alkira ka sallallahu alaihi wa sallam o kera kabbe sungolo dode ba awa ko qur'ane rabba kurba jigini ibn abbas ka kuma be ula ka qur'ane rabbe bolawul mahfuz walala بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ قرآن رب قربا كابوله المحفوظ لا كنابلا سودكنا كبكل بلفولا سو من تقول بيت العزة كو بنياسو كو فنكرا كبن سمالو دما القرآن وي ابن عباس كماي القرآن a perepere latike ko Qur'an jigina sungalo la ana don bawo yin kuma fla fala a jigini damne ni sungalo la na fara kwa jigina sungalo la Qur'an be ma jigi dongele ga na fara kwa jigina sungalo la kwa korodo e a jigini damne ni mingera sungalo la a jigin ko folo ala kira kan sallallahu alaihi wasallam kwa kira sungalo de ko aw mana ni do mbe bunya ni ko baw keli ula a ko kira sungalo la o nyama ke kalo la no e Qur'an jigini fan angan labe ka o kalo kono ala e Qur'an sungalo ko fo minga ka Qur'an jigini fo akono ay Qur'an majamu doni ka faraka ako hudan linnasi ko Qur'an kandai mawi Qur'an de kandai ni Qur'an ko ni sembo Qur'an ko la itsika kanda ni matu Qur'an no fe itsika kanda hudan linnas Qur'an de kandai mawi فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين أبتامني بلي قرآن ديليكو أما أبتامني على جون دينيغا كو أبتامني فأين تذهبون أبتامني أبي مونيني كاير بلاني أوي أبي مونيني كاير بلاسراني أوي أبي سرا ورد من لا أيري إن هو إلا ذكر للعالمين قرآن تدوري فو كوسماني فين بلاسرا لله واجولي كان كبو على يورو للعالمين جيماي بدما كاكالا فوني من بنانا على كرا تشيرا كافة للناس اجمعين اتشيرا بدما بي من كرا تشيرا بما ماما ماني كودون قراننا على كرا تشيلي كوفي اتسكا كاندا سورو نسرا ولا شي اتنا ناسرو كريتيان يالا اتنا ناسرو يهوديا يالا اتكاندا سورو توراتا كونو اتا سورو انجيلا كونو قرآن إني إيكا كاندا تيروي هدى للناس كو قرآن كاندا مغوي وبينات من الهدى والفرقان كو كاندا منو شو على كوتي دبي دبي لا كوتي كو كاندا ولا ليلو وبينات من الهدى كاندا ولا ليلو والفرقان كتشيني كالو دبجيكا أكيكم شونيتلي لونو غوتي كوني يش sosoli shukoni dugujela lebo baliadu oye afochuko ye ebe bamaoka bi min fam ete afochuko ye rere to ni shuko ye dugujela lebo baliadu te wala tile mo nye churune wala ma si sosoli kebli ni ye sosoli sina halsa dibi tobe ana ko qur'an al furqan o qur'an re todo de ka jeni kalo ka faraka bonona kana amfleta ambe keme ka ke kumi anguna siribe we ambe de ka ke kumi ankuna siribe ikoma ama ala ko fam ikomi ala ko re kuma kacha do kwa beta ronke
adama de yere de ka kuma ka ca adama de ka kuma ka ca adama de ka yere kala la fili ka ca adama de ka ni dunga labato o fanga ka bu nete islam ya kana kan goyo ala kira yere o defo al halal bayyinun wal haram bayyin ko halala e fe bangini haram yere e fe bangini ko nga fe nyamine do be beto fam basro o no fe kuma ka ca ko ni mamba fe ka kishi ka dina ka tanga ika na ni kuma chayara mi no fe ise mbo fana jakku eta keliyo di kuma chayara ko no fe doko abi daga doko ati daga nduna mata mi ma do o tinyi ngade nduna ne ko nduna so ko ngani mata e mi ma do ku ali fe ndaga lewu abete fe ndaga le te wajibi ko na kadi ma mi fe ndaga le do be ma fo kika fo haramu do wal manya haramu yere kade nga ereb sika bawo feina fuka ti saita dun la harati ngala pana konnu mbetidi ambe solla fen chamana ya te kena kango amatla lula folo ko awere problem munum be ondala ngo munum ba ondala dine kula wallahi ma chamanta yere kala la fli na temenuka ni dem sonu ndo amba foko mulo balia eta mulo balia dilaka me ko karamo fla yon so general doko abi daga doko ati daga kabi alaki da kabi wolola malla ya ma ko abo general karamo do ko abi daga doko ati dilaka be ek ma fla med lola ek ma fla me ribala so ka langolo mboka yala ek ma fla mala ay ba jate fuki buluni ngoni banki si ngoni bank ma fla te ko mununa o ko de kembe ka nga dufa o de problème o de kuwe jamana bini ka chini o jogo de nga o mo kelo ne bitla ku sigi barola bon vraiment dina ko koni e be sanre ni kibi dina bara me karamo ko re mabbe kangelenga do ba fota ambo o mo wele kana mima ne ma fo solte karamo ni yonje de nga o ma nyon so mina fika tlawla folo ni tlalola yon so mina sa o de bisoro ka ke kungo e dala ete e ka kungo mana folo de parce que ma nyon so mina e matlawla era ka problème yo de e baliku yo e ka motoni belembe tibila yoro la e yo e ka woni jombe ko judola hali ira donc karamo ma kumi fede ira donc ibe infraction ere muni bi dogo e dogo ku yitme ni e karam anga karamo ko kuma to e dogo ku yitme don bi dogo kata nono sa don bi dogo ka nono mi don bi nono to ko fale bitigila ma to ke o kuma ko qur'ane wa bayyinatin min al-huda kan da faravasiali do ka abani wal furqan wa qur'ane de fe ni bi cheni kalo bonyona ala yin kuma info sungalo ko kunga aya warela aya an wele sakana sun fardalima sungalo shuni yaro ni aya kelina ni sungalo sera mami nyana kashu ka shun yere farda ka shun ta to maka wajibiya an ana shungo ke tlunge ala yo fo nasul qur'an ya ayyuhalladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أكو أو من لمن يرى أكا دون شو فردير أكا شو فردير أكا شو واجبير أكا إكو من أفو أواجبير مغوكا كو أو يشكو من أيها فامولا كفو شو يبتو قربي من دون تمني فناياكي كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كوشون شون واجبي اوكا انا دون ولا كوشون شونغو تي ان جامان جيمي كا شونغو كمي شونغو تو يد تشندو ابن افو حالين عرب جمانينا حالين اسلام جمانينا والمحل يورينا ياي sungolo beta mo be dumini kela ado de be ga ma chama ngasla me chembi ma chambe o be kojugo kela o de fle ko nyama dawluma
b'u filɛ Mali la yan, u b'u filɛ jamana wɛrɛw la. Hali yan fɛ nin bɛ kɛ, hali yan fɛ an yɛrɛ ɲɛ de y'a ye. E ɲɛ ye min ye dɛ, e ɲɔgɔnna min bɛ yen o de don. I ɲɔgɔnna min bɛ Arabi Saoudite, e o de ye. I ɲɔgɔnna min bɛ Maroc, e o de ye. E ɲɔgɔnna min bɛ Algérie, e o de ye. K'a kɛ i ɲɔgɔnna de don koyi, parce que e ni ɲɔgɔnna de bɛ fa bɛɛ. Ala ko ka fiɲɛ maa minnu bolo. A si tɛ mɛlɛkɛ ye koyi. Ka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ Ala ye sɛnɛ jɔnw bɛ yen, olu tanaw bɛ yen. Maa dɔw filɛ olu bɛ siran Ala ɲɛ, olu bɛ Ala gasi ka k'a sigi. E tɛ maa o maa filɛ n'a bɛ silamɛya lagosi ni mɔgɔ dɔw ye, e tun kan ka tanu n'a kɛbaa ɲuman dɔw fana ye dɛ, n'i ladiriyara. N'i ta ye Ala ko ye, n'i ta tɛ hasidiya ye, n'i tɛ silamɛya contre la, k'a kɛ dɔrɔn i mana wo minnu ye silamɛ minnu na, e n'o dama de bɛ yaala. Awɔ silamɛw yɛrɛ b'a kɛ tan, alimamuw yɛrɛ b'a kɛ tan, wajulikɛlaw yɛrɛ b'a kɛ tan. Ne ko o silamɛw la e ma maa ɲɛnama si u la, o wajulikɛlaw la e ma maa ɲɛnama si u la, alimamuw na e ma maa jogo ɲuman si u la, e ma référence ta yɔrɔ foyi ye fɔ a la jugumanw. O fana e y'i ɲɔgɔnnaw de ye. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم. كذاك عدم ديك تلك ɲɔgɔnna e ma ni ndamanfɔla nana jigin ka dunaya la, e t'a dɔn fɔlɔ dɛ, a ma ndamani yɛrɛ bɔ kɛnɛma fɔlɔ. Nka a tɛ mɛn tile fila n'a bɔra ka munumunu daminɛ, a ka sigida ndamanfɔla bɛ na ko a ni sɔgɔma ko dunankɛ in bɛ yan. Ale y'a ɲɔgɔnna de ye fɛ yen, a nana o de nɔfɛ. O kumana bɛɛ de ɲɛ bɛ a ɲɔgɔnna la. I cogo dɔn dɛ, ni adamaden fɛn o fɛn kɛra k'e tɛ foyi ye ni tiɲɛnikɛlaw dama tɛ, e b'i ka misali ta olu dama de kan. A man ɲi adamaden ma dɛ. Alakira y'a kankari da sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko adamaden kana i ka ko bɛɛ dulon dɔrɔn mɔgɔw b'a kɛ tan, mɔgɔw b'a kɛ tan. Kuranɛ kɔnɔ, kuma bɛɛ Kuranɛ b'o de fɔ ko mɔgɔ fanba tiɲɛnikɛlaw de don, maa fanba u tɛ limaniya, maa fanba fɛn o fɛn bɛ Kuranɛ kɔnɔ ɲuman t'a kɔfɛ ka caya. Kira y'o kankari da ko kumana kana kɛ dɔrɔn e b'a fɔ ni mɔgɔ y'a kɛ k'a ɲɛ n b'u nɔfɛ, n'a ma ɲɛ fɛn o e ka ko bɛɛ boloda mɛ ten. Ko a tɛ kɛ ten dɛ, ko ni mɔgɔw y'a kɛ k'a ɲɛ, fariw k'a kɛ k'a ɲɛ, n'u y'a kɛ k'a tiɲɛ i sen b'u sen na i k'i ka Ala ko kɛ. Ni sunkalo sera minnu ma sɔn ka sunkalo hɔrɔma tanga, minnu b'u ka dumunikɛ la, i ɲɛ bɛ arabu jamana minnu na télé la ni mɔgɔw bɛ dumuni kɛ k'a kɛ u senfɛ, u to yen. A lajɛ minnu fana bɛ kuranɛ kalan na wara jamanaw la misiri kɔnɔ u sunnen, e k'olu lajɛ bani, e ka kuduwa ɲini olu la bani. An k'a filɛ ka kuduwa ɲumanw de ɲini an yɛrɛ ye, wa adamaden bɛ diɲɛ ta de kɛ ten dɛ. N'a sera Ala ko de ma sa, an bɛ na ni manamana kow ye, n'o tɛ diɲɛ ta de bɛ ten. E filɛ hali sini ne y'a mɛn ko estomac fura dɔ ka ɲi, i bɛ wuli k'a ɲɛɲini. E munna? Mɛ cɛ a to yen, estomac bɛ maa caman na, e t'a la, a bɛɛ kari la, a bɛɛ kari la, a bɛɛ kari yɛrɛ la. Nka ne ka o kuma i tɛ sɔn ne ka kuma ma nin yɔrɔ la dɛ, parce que i bɛna e ta y'i kungo de ye. N'o don maa bɛ wari ɲini Mali la yan bilen wa? Ni ko min n'a mɔgɔ ka ca n'o b'a to e bɛ limaniya n'a e yɛrɛ ka fara o mɔgɔw kan, n'o don an bɛɛ kan ka limaniya ni fantanya ye sa dɛ, parce que an fɛ yan fantanya de ka ca, wari tɛ min kunna de ka ca. Nka jɔnni banna wari ɲini ma o kama? Jɔnni banna wari ɲini ma? Bɛɛ hakili bɛ nafolotigiya kan, fo ni i sa kuma sera tuma min na k'a sɔrɔ fɛn ma sɔrɔ. Hali i cɛkɔrɔba san 60 ko diɲɛ ko maa si tɛ Ala bɔ fan dɔn, ko karisa filɛ o yɛrɛ tun ye san 60 tɛmɛ nin balila ka k'a ye. An ka e dun ma fanda caya lajɛ k'a fɔ fandaw ka ca, o kumana ne tɛ n ka fandanya kɛlɛ bilen, ne yɛrɛ tɛ wari ɲini parce que ne kelen tɛ. Nka n'a sera Ala ko ma an b'an sigi k'an bolo da an sen kan ko Ala kotala ka ca, kojugukɛla ka ca, o kuma ne tɛ ko ɲuman kɛ bilen, ne yɛrɛ b'u nɔfɛ a ma kɛ min y'o ye. Hey, danbe tɛ maa si ni Ala cɛ, siriɲɔgɔnya wɛrɛ foyi tɛ jɔn ni Ala cɛ. An fɛn o fɛn filɛ k'a daminɛ nabiɲumanw na ka na cidenw na ka na se adamaden gansan tɔw ma, adamaden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fɛn kelen min b'u ni Ala cɛ o ye ubudiya ye, Ala ka jɔnya. Foyi wɛrɛ t'i ni Ala cɛ. O kumana kana saja kɛ Ala ko la, kana tulonkɛ kɛ Ala ko la. Sunkalo setɔ min filɛ i cɛsiri, sun ye wajibi bilen komi seli ye wajibi ye cogo min na. An kana sunko kɛ
parce que sun ye fɛn ye ale bɛ taa ka segin san kɔnɔ siɲɛ kelen sunkalo bɛ na san kɔnɔ siɲɛ kelen maa dɔw kɛ bɛ ka sunko kɛ i b'a fɔ ko sinankunya i b'a fɔ ko tulonkɛ i bɛ baliku ye kamalenkɔrɔ a ma sun n'i ko a kɛra e cɛ ko n ye bi bila n sɛgɛnna kunun toro la ilaha illallah silamɛya jɔsenw dɔ ma nin ye ka ɲi aw b'a dɔn ko dɔnnibaaw bɛ na min kan maa o maa y'i tugu ka tile kelen bila bana t'i la sariya kan sun bila sababu foyi tɛ yen tiɲɛ don a bɛ f'i ye tuubi dɔnnibaa dɔ yɛrɛ b'a f'i ye a juru sara nka hakika yɛrɛ ye min ye hali n'i y'i si sun an tɛ se k'a garanti ko a wo bari la lahara i bɛ tahta mashiatillah o kɔrɔ ye di maa si tɛ se k'a garanti ye hali n'i y'i si tɔ sun tile kelen wo barili la ka tuubi ka segin ala ma cogo o cogo an bɛ hɛrɛ jigiya k'a fɔ ala bɛ yafa dɛ nka maa si tɛ se k'a garanti ye i tugu k'a bilali min kɛ lahara e bɛ tahta mashiatillah n'a ka di ala ye a bɛ yafa i ma n'a ka di ala ye tile kelen juru la i bɛ taa tasuma kɔnɔ a bɛ ten de sun ye farida ye wajibi bilen don fana ni ozuru nana sariya bɛ sɔn maa ka ko bila kun minnu kama n'o kun nana i b'a bila n'a tɛmɛna i b'a sara nka foyi tɛ yen k'a fɔ ten dɔrɔn ne kɔntanna n bɛ bi bila mun m'a fɔ sɔn jango an yɛrɛ ka jamana ka maa minnu yɛrɛ kan ka kɛ misaliya ye denmisɛnninw ye an ka finitigi minnu bɛ siradaw la yen an ka baarakɛyɔrɔ administration na minnu bɛ bureau kɔnɔ yen denmisɛnninw b'a fɛ ka kɛ minnu ɲɔgɔn na ye olu fanba bɛɛ kɛra maa fagonenw ye a fanba bɛɛ kɛra maa fasanenw ye a fanba bɛɛ kɛra maa barikandanw ye e yɛrɛ min ye jamana kɛlɛcɛ ye e min ye jamana kumabɔbaw dɔ ye e min i jɔn bɛ ko mɔgɔ denmisɛnninw kan ka misaliya ɲumanw de ye finitigi la a maa kunbɛ cogo a maa minɛ cogo adamadenw ka hakɛ kɔlɔsi cogo a fɛ a yɛrɛ ka ladabu cogoya n'i ye diinɛ wɛrɛ maa ye o y'i kungo ye n kan t'o ma nka an b'an daw dɔn yan a fanba bɛɛ ye silamɛ ye gɛrɛ n'i gɛrɛla polisi la a bɛ sigɛrɛti kɛ k'a fiyɛ sunkalo la a ɲininka a tɔgɔ la a bɛ silamɛ tɔgɔ dɔ f'i ye sisan wa n'i tɛmɛn'o kan n'i y'a ɲininka k'e ye silamɛ ye a bɛ dimi mɛ i silamɛw bɛ min kɛ i taara k'o kɛ i bɛ ɲininka i bɛ dimi ni e ye silamɛ ye e bɛ jɔ ka sigɛrɛti min mɔgɔw ɲɛna tile fɛ sunkalo la tan karamɔgɔkɛ an ye nin bɛɛ de y'an ɲɛna kuma tɛ koyi i mana don an ka komisariyaw la i mana don an ka finitigiw ni fɛnw ka yɔrɔw la asetini de bɛ sirikile sunkalo tile gan diri fɛ fa bɛɛ fɛ n ko dumuni feerela dɔw yɛrɛ b'a ko dumuni bɛ feere bɛ marché sunkalo la k'u ka tɛmɛ ni sunkalo tɛ kan parce que maa fagonen minnu n'u t'a sɔrɔ so kɔnɔ olu bɛɛ dumunikɛyɔrɔ yɛlɛmana kɛnɛmana na ɔ ni e fana bolo k'o bɛ marché k'o ye e ka kunkɔrɔta ye e ka baara de ye dumuni feere ye sunbaliw ma o ye fana ka marché ye barika t'o fana wari la e bolo koyi maa n'i ye dumuni feerela ye ni sunkalo sera a yɛlɛma an ka nin jamana in jamana in fanba ye silamɛ de ye koyi nɔgɔ t'o la koyi maa o maa i bɛ dumuni feere jama de ma silamɛ jama ma sigidaw la yɔrɔw la baarakɛyɔrɔw la ni sunkalo sera i ta bila sufɛla la i ka dumuni feere bila wulafɛlaw la suntigɛ kumaw a yɛlɛma o la i ka diɲɛ kalo kelen in tuma kɔ a tɛ foyi tiɲɛ i n'i ma sɔn o ma n'i nisɔndiyara ni sunbaliw ka dumuni san ye barika t'a nafolo la dɛ wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan kuranɛ ka kuma ye o ye ko an kana sɔn ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala ko ta foyi la fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko jurumu bɛ sɔrɔ a la kana maa dɛmɛ o la mɛ e de u jigi bɛ e de kan karun de b'a dabila e tɛ karisa b'a feere o ayi ale ka sunkalo ko t'ale ta la ale b'a feere i hakili ko ye tamasiyɛn ɲuman ye tɛ tamasiyɛn ɲuman ye dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala ko baara la bana sunkalo suni wajibi bilen do dɛ farida do dɛ wa kamalenkɔrɔ yɛrɛ ka dɛsɛ ka sun ne t'a faamu maa o maa n'a kamalenkɔrɔ n'a dɛsɛra sun na silamɛ do fana a banbɛ sun m'a fɔ bana b'i la dɛ m'a fɔ ko wɛrɛ b'i la komi ni i cogo ni maa tɔw cogo tɛ n kan t'o ma i ni maa tɔw ye cogo kelen ye k'e tɛ se ka sun i bɛ se ka jate maa kulu min fɛ o ye maa nagasilenw maa barikandaw i bɛ se ka jate olu de fɛ parce que hali sɛbɛko la maa tɛ se ka jigi da e kan maa tɛ se ka 12 heures de temps bila dumuni kɔ maa tɛ se k'i jigi da a kan ko ɲɛnama si la i n'a kana voyager ɲɔgɔn fɛ i n'a kana taa ko gɛlɛn na i bɛ taa k'a to sira fɛ a bɛ k'i bolo doni ye walahi a bɛ k'i bolo doni ye
et surtout anga finitikila ka umbe kangari famba yere de nyeshuluma mami formation ke obe dese ka shunchugodi shuera bi kesa obe ka auto de jongata enga surasi kuturu polisi kuturu ha mamun me formation ke ka ko gelan ku jamana jigi damba ko ni ko gelan nana et ka 12 heures de temps ke jiko et ko ke dominiko ni do were shungo kuma me ando da bi kiyena ko dominike de dabla todo ka soro dominike kuma dama de yela matodo ah ni ando hamito ni sungolo na to ya bi kiyena ko dominike de dabla ya kilisi dominike na dabla de ake kuma dama de bina fale ka ta ko saba koro idu shundige awa surafana suguri ekbo sabadi la tile fe ka koro daraka tile la surafana emungorala akekuma dama de yela mana أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ومن على شوم فردارفو أين فردفوا كل لعلكم تتقون أي شوم من قصوا على نسرع علينا جوني مغوب بشوم بما كلا على نسرع جوني مغوب على كتم عنقبي أتيو ما تعونا مين مغوب على نسرع لبي ما تد جين كونو مين مغوب على نسرع لبي كتم سنا وما سماكا نو يرمينه نون دسر مين أو يودي شو بما كلا دي شو يكلا دقيقة دقيقة كمادو كي كلا يرمينا لعلكم تتقون والله ني سونغلو كولشي اتشولا سونغلو درونتد سونغلو يربت مكان نو باتوي نو فيسان واتي تولا وا دابورو دي كما سونغلو نوبتا مومني بلا كمامنا atete me kalu dama do kaw ko ni sungalo wore kuma ma fode ibi to la te fi bisuru ya ala ibi to la fi bi ka ala jonmay bana nin kalu sungalo shuni islamaya josi undodo sungalo shu joli o fana nafla wala qorota le undoy sungalo e kalu de kalu min to wele la ko shahru sabr sabali kalu sabali dum ala ko sabali ba ko sarabi dum halijati taala وشهر الإحسان يوم يكلد جانغو كرنجرما سنغلو فلكا بن واتي منوما بيجين كنو ni geleyaku kacan anda mate wati be chugo mina jien kono bi jien re ye jien ta ka fle ko bega geleya ka ta fere anga fama temeni dokundi laka ni kuma fo ko qur'an ayan toro ango fama ta fo halni kuma ngonu nga fama kuma halni kuma do chendo nga fama ta fo fo ko hakila ko bege chugo ko atikete de dugu jawje jebe geleya ka ta fere nana fama to fo nga aka kuma ngoni ne hakili torala jebe ro mina bi ko para ni jebeti nyumaya parce que ali jekera shekulu do bi sangisiri oni geleya be jien kono geleya kuma de o de ala ye nogoya ke emi o ye occasion ye e fana ye aw ta'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة geleya kuma o nyumaya valeur kabbo nyumaya daraja kabbo katemeni geleya te mo la kuma benaka awa bana ngan labe kaluin qur'an kala kana kaludu kuma yon fo kuma damne naka qur'an kala ka chaya ni alay qur'an kala no ya mo gomnuma ko amini mbeke mo ngama kadaka kaluin ala be nyumaya o de doubler akono awati nyumaya ni wati to nyumaya te kilin ale nyumaya be daraja korota be katemeni sungolu teka imana fon fenge sungolu kono baran mara aniya ke ka soro sungolu tete kilin mana na beti akakan angan labe kan wati heremain kono kan ko maka noboli kono ala yode fo ay qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un ko ni alaka hinani alaka samadi yadi
mo ka nga nisoja no de sungolo ye wati anga nga nisoja ka wati min kumbe amanga sran na tonye anga nga nisoja ka kumbe ka amfar foni ka kumbe ka labe sabati ka kumbe o sungolo labe o te dumini dron o te atoyedi adamadiya magunye fonda mai ulu kinga do ala don ba do were yo fo ni antna anjitna o kuma fam nete ko say na don ba do ya sikeke ka fo ni islam man to takafle ko anga ko bora utasra koroka ambulu ko note sungolo nganga do de bo anga dunna manga do faraka ma fo ngone a fo de ma fo ko ne re afam nga ne de ko ngodon ba do ya sikeke ko sungolo de kanga do bo nga dunna nga kera so we ka do faranga dunika parce que chou avec Dominique Ketchuko yelema au sinve do bo Dominique kola sungolo kunganga ke farkolo mamun farkolo kembe ku kenye sungolo kunganga ke occasion ye oluyi o be baraji sura en même temps o be régime ke alors mo ba ko régime barajima de flèche sungolo yi ma fo kika shun ngania yelema ka ko yede nga ebi ka shuna ni shun Ketchuko nyena de sungolo be sakuma mena ba sura I farkolo ke risa ko nga na fora sungolo yere de beke sawu ka on to ke debe ni shun ko ntigara ka ba e dati jofo fajiri parce que anta mamba ketidi na nga dumini ke ko yani salatu kabla e kon mana fon fezoro shu kono sai bokunu ko yani salatu kabla bo ibi to late shun nganga doni mimbo elaka ichi doni e o tikable ko shun de bi do fare kata ba ite femunu erete femunu dunga koro do no bedunna ka ko chaya ta alaka boda de kay de alaka boda de kay eta hala nga sugo hali mali sugoro ko niya nga sugoro ko ta ka laje ay yala ke law yinga ni jamana samanta te kele de niya sugoro ret on sugoro ret soro kan labo abada karo ka dun tugo se bala de ni kuma nunu ni lataifu yi ma fo sharia kuma do de nga mulahazatu do ma munun be yala bisika kuma sharia malien fleni malien manata yoro nu sugoro chasse ninkili ni mato ba kala batoro malien be duru kala ayu yiniga ay mo yala taw yiniga lu ba kala mana anga ku sumani mato tay kuma dola ka ko be keti haketala nga tati era ta dawla de e may jabiti beke ga yela ci ko mina jamana en kono jabiti tension banan num beke ga yela ci ko mina banan num ala kala jarabu du nga sababu de bula de bana nga janto an era la undana fo don ba do tlela ko ko sugo gelara sugo karamo ko aya danoya e ko on da fere ko aya gola e ko on da fere ko ko ni ma sugo kenda na e ba songo don akana tani yoro nunun tige ko ne ko sugo kana kenda na de daga kuma de nyefo masalan ne mo sugoro kilo kele ne be keka e ka monna no ta titimia no kilo e kilo 100 atoko e di keme demi dim so ma kakala na kwa matimia fo kwa kaidi eta gara juni sugoro gelara nga do bore talaw parce que yi ko do takhfifi reka andaya binay fu ci ya be do farika kena kada ka ombe febe damate me sugoro dum febela ambe ko dum febela fara nga laje sungolo ka ko suma ka be hakema akanya dama de reka kenema awa abe kodo ngota ka buidala wallahi fedo bi on rebeke ka yere kele ni kodo wi anga dumini ko na nga fon sura fe folo mo kunte tande kira yere tilla sallallahu alaihi wasallam ni kira dumini ko nizam te ko ma on tambi ci ko ni shun laje kira na kasabo am de salaf madola lu yere balu ci ko di ni dumini haja be wi dumini ke na hajati aba ma dumini ko ke farda de ye chien sabay ngoni na kilo kelema sura biski ka kashi reflect madola tlilak maya soro ini ala che kongotila
hal ni shungote dumini min ke so ma dayna 10h kuma ami bila folo mais kila duma sira iko abada fika do shoraka do shoraka awa shukura fana o mi bila folo iko abada ko srofana duma de sira funga do shoraka boni tara krere ka hadisa wala dumini ko teta dumini beke hasb al haja mako kasanga haja mako haja hakema i mako be dumina kasi hakemina mana shun anga fleka sungolu tonobo abisega ke sobi ka ke farkulu labenai wa ode ba tu bisega fere bato mafana kana fo ko ni kumani bato te nyo esra kade madombe ni ukana flasili ni dumini ko ba chien dambola ni ay suran shi siga kalam siri kono kafiya na ni yoro minta jena dondoro mo bi yembla foita dumini ko ay ala dege e tugo batte mo bolo na ay shun tiga be tamaro don du misiri la ka toy ma fa ko ma be to misiri la ko tugo to bolo do na politiki do ba sugandi ka to misiri la ka sa kono ngandoma me ma do be shun tiga yoro re tu bolo wina misiri la nu e fendoni min soro bodu hal ni ye bakara kala jogo a jogotana atulu toro nga mama manati fa debe tulu ni ko ni sugoro la kana na e fen kala ale re ni tina sura kura dila qur'ane kono ali ina ata ina kata ka jama o de dunga sura be ma ke tugodi est-ce que et fle tugo mi tika sigi itika joy tika ke tugoshi o te heresa bo o min fle o sharahu min fle ni amma ya da madere ka hayatuma parce que nara madini yera tu kono bara bulu be ke kono bara ka joy e kon ba nyina itro ka nyina Allah ba joro tekila ya da madi sira kayre ladabu hali sebe mamunu sebi yenga kadda hake dola ko toke ka fanda undeme atoke ka fanda undeme ya suro malla doka shunti yoro la dumini sigoro masigoro ambe dore be hala magot na suma hali bolotu do dawla akaba ko kuma do fleni atigere de be ga Allah kale abla internet ka turki jamana mogod ako ale de la ka akaddara ka duyoro kelena dumini façon mugande kumbe tabalika ngaw be ko fa adedo isigi ka funu dumini na kale dumini ke ay dingi ni ko akerati de ko kale ka fen duntatia dingi dumini wore trofo o jeke qualité do ko te tabalika pale bo defe ce yere jole ko ale ko en fle chomina ko na mato ko ala ba nyangata ala tenim fe dumini façon mugwa a cere de be ga kuma mbaro bokwe akonga dugugolo yere kele u feisa to o toro sira cheima kwali na deun be kle kono kuma do la sa be sandu si kilen sumale de dun wa obugo kale kwa deun na darsu tanizi ko fe be chiena fuitu bulu réfugié be balo chuko na weda balaka baloti kuma do kle kono sandu si dengele ko chwato la de façon mbe o de be taga duma wode kanara madini be here la kuma mina ika koda hakela ika kodo keni hakli ika ko suma al qasd fi al faqr wal ghina o mu'mini tamashi jonjo ndoy tendo sebe nga iti chenike ibi ko ke ka suma ka ba hakema mimbi ibo otala min iti semima ibo semoma o be ko lu fanatay anga njando o konnuna sungol wala ka franchika la kanji di limaniala la kanji da ala israela ka ko ke u bere be ya rabbi ala ka no ya amma ala kan kishi ya dama ala kan kishi israfuma ala kan kishi tabziruma anga jamana ala ka baski gele ya kum numbe jamana kono ya rabbi ala ku wuli no ya kum numba kono ala ku lu jidi ala ma herama wa ala ku lu sugandi ku blanga ko kuna ala ka bodaw ki ay ala ka antuluma gien ala ka aslama ya qorota ka kafiriya nagashi aslama ya qorota ba wala ka amfara uluka aslama ya deme ba wala ka amfara uluka jien herani la ara hera ala ka noya ay ambe fon fina ala fe nanga hera bol ala ko noya ay nanga hera temina ala ko fale hera mana ala ka njidi ala ka nan nagashi ala ka nan labla sungalo abelat ke ni musaka bi ya rabbi ala ka noya aslama kilingile bema sumbe keni musaka mi ya rabbi ala ka noya aslama kilingile bema ala ka fonni ke ay ala ka halala noya ay ala ka ngishi haram ambe joro ko mununa ala ka ngishi anjoro na kuma
ame hami ko mununa ala ku no ya ayin ala ka ambalo aslamaka ala ka anfatu limaniyaka اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.